Mali News kanu bɔgɔ ale ni an filɛ bɔgɔ amun tɛ segin an lajɛ la su ani tile aw ni ɲakuma bi ye sibiri décembre kalo tile 9 san 2023 bakurubaya la kunnafoni b'an bolo bi k'o da aw tulo kan o fɔlɔ o ye kunu wula Mali fintigilakaw tun bɛ Falajɛ garabali kɔnɔna na o kun tagara mun de la yen ni an bɔra yen an bɛ taa Rusi arabe ka san budget o bɛ bɛn dollar miliyari 109 de ma a ko kɛlen bɛ nin wagati na ka tubabu jamanaw kɔnɔ kan kunnafoni walabalalen an b'o di aw ma a ka kunnafoniw kɔnɔna na aw bisimila aw ka kunnafoniw kɛnɛ kɔnɔna na bi ta fɔlɔ bɛ tali kɛ lakana kan kunu Falajɛ garabali kun lakɔrɔlen do fintigilakaw fɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko fitiri bɛ taa masɔrɔ yan wagati min na Falajɛ garabali ale lakɔrɔlen kun do polisiw ale ni militɛriw fɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw de kun bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ Mali armée ma communiqué kɛ a ko kan nka ni wagati na kabini Kidali minɛ la Mali justice kɛlen bɛ k'a yira k'a fɔ mɔgɔ i bolo ni banbagaciw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛnnen don o la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko kunu Falajɛ garabali lakɔrɔlen fintigilakaw fɛ o kun bɛ bolili kɛ o kan ni an bɔra yen an bɛ taa Mali armée ɲɛmɔgɔsoba kɔnɔna na kunu min ye Egypte lasigiden ale kun bɛ Mali armée ɲɛmɔgɔsoba kɔnɔna na ani Mali armée ɲɛmɔgɔba ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye général Umar Jara ye Egypte kan ka taga bɔ Mali kɔnɔna na min ye Egypte polisi militaire ye ni douansan lakana bɛ olu bolo kɛrɛnkɛrɛn la douansan aéroport olu bɛ o lakana sabula ministre ka pankuru minnu bɛ jigin o yɔrɔ la u bɛ olu lajɛ wa mobili minnu kan ka taa u bɛ o convoi lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ni mugujugu de dugukolo jukɔrɔla la polisi militaire de don olu spécialisé don o ko kama u y'a yira k'a fɔ ko minɛn minnu tun bɛ u bolo baara kadara kɔnɔna na k'u tɛna taga ni minɛn ninnu ye u y'a kanu ka minɛn ninnu di Mali armée ma u ye minɛn ninnu liste kɛ ni ka taa di Mali armée ɲɛmɔgɔba ma ni o ye général Umar Jara ye Egypte kan polisi militaire ninnu i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na wani minɛ kofɔli minnu filɛ nin ye o ye u bɛ yɛlɛ ni mobili minnu ye ale ni u bɛ mugujugu bɔ dugu jukɔrɔ ni minɛn minnu ye o de ko don ministre b'u de la ka jaraw kɛ a ko kan ni ka baara kɛcogoyaw yira an ka jɛ an k'o ja ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a ye k'a fɔ Egypte polisi militaire b'u ka baara kɛcogoya yira. De Douentza, depuis 2017, l'unité de police constituée de l'Égypte de la MINUSMA a mis en place 3 équipes qui ont pour mission la neutralisation, l'enlèvement et la destruction des engins explosifs. Parmi ces équipes, l'une est exclusivement composée de femmes. C'est la toute première unité de toutes les opérations de paix des Nations Unies à exercer ces tâches. La région de Douentza, située au centre du Mali, est souvent touchée par des attaques perpétrées par des groupes terroristes qui ont pour cible les forces de sécurité maliennes, les civils et les casques bleus. Le personnel féminin de l'unité de police constituée du contingent égyptien a bénéficié d'un entraînement ciblé avec des simulations sur le terrain pour mieux répondre à la menace. Foni flana général Chani kumbe togo kunu Niger transition ɲɛmɔgɔ général Abdraman Chani ale a ka pankuruta ni ka taa togo kunu togo jamana kotigi for ɲasimbe ale ye général Chani bisimila général Chani en délégation belebeleba de wulila délégation na mi a ka ministre de la défense général Salfu Modi ale kun bɛ ala Niger ministre des affaires étrangères ale fana kun délégation na ka tɛ se Niger ministre du commerce en Niger ministre des transports olu fana kun bɛ délégation na ni délégation lajɛ général Chani ta kun o de lumo port ka se ka kɛ sababu ye Niger kana kɔngɔ sabula Niger minɛ fanba kun bɛ bɔ Benin port de la nka Benin jamanakotigi Patrice Talon ale y'a yira k'a fɔ CEDEAO ɲangili min ta ko ale b'a lawaleya i n'a fɔ a laɲinina cogoya min na Lomé port o ka jan Niger la nka olu y'a yira fɔ u tɛna k'o port datugu o la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Niger ministre du commerce ani Niger ministre des transports k'olu ta kun de ye ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la nka min ye général Chani yɛrɛ ta kun belebele o de ye CEDEAO kan ka lasigili kɛ décembre kalo tile 10 nata ni o lasigili mina boli Niger kan o la général Chani ale wulila ka se Fort Ɲasimbe ma sabula togo jamana kotigi ale y'a yira k'a fɔ ko ni coup d'état kɛra ko da kana tugu coup d'état kɛlaw ɲɛ ko k'u lamɛn yaasa u se ka ɲɔgɔn faamuya cogoya min na o dun de ye Macky Sall Alassane Dramane Ouattara ani Patrice Talon fɛlɛ olu y'a yira k'a fɔ ko ni coup d'état kɛra ko bɛ militaire bila ka taa coup d'état kɛlaw bɔ yen nɔ ni k'u ka mɔgɔ sigi a nɔ la o la général Chani ale sera Fort Ɲasimbe ma CEDEAO y'a yira k'a fɔ ko ka Mohamed Bazoum labɔ jamana kɔnɔna na n'a bɛ labɔ jamana kɔnɔ condition jumɛnw bɛ a la wa CEDEAO pɛrɛnnen don wa ni ka a ye ɲangili min ta ka Nigerkaw sɛgɛrɛ hali fura k'o tigɛ Nigerkaw la ka dɔ bɔ o la wa mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko général Chani ale ta kun de ye Togo ani Togo jamana kutigi u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la sanni CEDEAO ka lasigili nata cɛ. Kunnafoni sabanan nɛgɛ kɛra Burulayi Kulibali la
Burulaye Kulibali ni a tɔɲɔgɔn bɛ a wele ko Kalifa. Kalifa ale tun bɛ kalifa la dumuni kɔnɔna na. Dutigi muso 2 ani denmisɛnnin 2 ni o ye cɛmannin ani musomannin ye. A ye olu da ni olu kantigɛ. Kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ ko muso kelen ale kun lajɔlen don filaninw la. Wa k'a ka jiginni yɛrɛ tɔ kuma jan. Ni ko in kɛra dabaliban ko ye kita. Nka tile kelen ko in kɔfɛ min ye gendarmerie mɔgɔw ye olu ye tigɛ kɛ Burulaye Kulibali la. A yirala k'a fɔ ko a kɛlen ka nin wale cɛjugu in kɛ a bolila ni ka taa dogo duguni dɔ la. Nka ye dugumɔgɔw olu y'a ye u ye gendarmerie mɔgɔw kunnafoniya k'a yira k'a fɔ k'u sigalen n'o cɛ dɔ la ko o ni cɛ min jasialen don k'u bɔlen don. Gendarmerie mɔgɔw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'a ye k'a fɔ ko ale de don. Kunun wagati min na seli fana bɛ seli gendarmerie mɔgɔw u tagala ni cɛ kofɔlen in lakori. An bɛ wagati min na ko sisan min ye Burulaye Kulibali ale bɛ kita Kasumbuba la. Min ye procureur de ale y'a yira k'a fɔ ko Burulaye Kulibali minɛlen ko ale lafiyara. Ko n'o tɛ kabini nin ko in kɛra ko a kɛra ale ka tile de la ko da kun bɛ ale sunɔgɔ kun tɛ ale. Min ye gendarmerie yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ale fana kumana. Gendarmerie ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko in kɛra dugu kɔnɔna de la ko Burulaye bolilen ka taa dugu burusi kɔnɔna dɔ de la ko de la gendarmerie sen donna ko in na. Ko sabula ko ni wali cɛjugu sugu ninnu ko force kelen tɛ se k'o baara kɛ ko bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa mɔgɔ min ni ko cɛjugu in kɛ a kana se ka t'o kunfɛtaga ye. Min ye kita gouverneur yɛrɛ ale yɛrɛ fana kumana. A ye a ka fintigilakaw fo a y'a yira k'a fɔ k'u ye ale lafiya. Ko n'o tɛ ko mɔgɔ min sera ka mɔgɔ minnu i ladon san caman ka olu da k'u kan tigɛ ko mɔgɔ min sera k'o wale kɔni kɛ ko ni o tora ten tɔ ko bɛ se ka na nin ko wɛrɛ ye. An ka jɛ an ka procureur ale ni gendarmerie ɲɛmɔgɔ ka kumaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ ani Burulaye Kulibali minɛlen gendarmerie mɔgɔw fɛ an k'o jaw fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Décembre 2023, dans les environs de 6 heures du matin, la gendarmerie a été informée de l'assassinat de 5 personnes d'une même famille par un suspect en fuite. Instantanément, toutes les forces de Kita ont convergé vers le lieu où chacune de ces forces a traité la scène des crimes dans son domaine d'intervention. Certes, l'enquête est confiée à la police car le crime a été commis en ville, mais la gendarmerie était impliquée dans la recherche des suspects car fort probablement ils devraient trouver refuge en dehors de la ville, donc en rase campagne, domaine d'intervention de la gendarmerie. C'est dans ce cadre que nous n'avons ménagé aucun effort avec notamment la brigade territoriale de gendarmerie de Kita. Les éléments ont été engagés et dans le cadre de la bonne collaboration, c'est-à-dire la police de proximité, entre les forces et les populations civiles, les populations ont été mises à contribution pour partager toutes les informations relatives à ces suspects tant recherchés. C'est fort de ces résultats que la brigade a reçu des renseignements aujourd'hui, 8 décembre 2023, vers 14 h, faisant état de la présence du suspect dans un village non loin de Kita à environ 6 km. La vérification prompte de ces renseignements par le commandant de la brigade territoriale de gendarmerie de Kita, le lieutenant Moriba Kamara et ses hommes, a permis d'interpeller les suspects et de les mettre à la disposition de la police où l'enquête se poursuit normalement. Effectivement, le principal suspect dans l'affaire de l'assassinat des 5 personnes d'une même famille a été appréhendé cet après-midi, en milieu de journée. Donc c'est l'occasion de remercier la population pour sa collaboration et d'appeler également au calme toute la population. Nous avons le suspect, nous saurons ainsi ses motivations, ses complices probables s'il y en a. Kunnafoni nan Vladimir Poutine ye tubabu dabalba ni ye akili dama dɔ ye Vladimir Poutine ka député u ye u ka sankura budget ta san 2024 budget u ye o ta wagati min na a bɛ OTAN jamanaw kɔnɔ Angleterre, Amérique, France k'u ye ɲɛgɛlen ta k'a bin Russie kan k'u ye Russie sigi a sinatamara kɔnɔna na o wagati kelen u bɔra a kalama k'a fɔ ko Russie ka san 2024 budget a ɲɔgɔnma deli ka kɛ nka fɛn min yɛrɛ dabaliban ko ye ko in na o ye budget min de u ka armée la kɛmɛ sara la 70 o de farala Russie armée ka budget kan k'a ta san 2021 ka taa bila san 2024 la ni ye Russie armée ka san 2024 budget ta k'a lajɛ o bɛ bɛn américains ka 109 milliards de dollars de ma ni o ye dollar milliard 109 ye franc CFA la ni ye jateminɛ kɛ Russie bɛna wari min don a ka armée la san 2024 kɔnɔna na o bɛ bɛn Mali budget national ma san 33 a kɛra sababu ye tubabu jamanaw y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna k'olu kun fɛ
ko Russie dɛsɛra wa ko Ukraine kɛlɛ ma tɔ to Russie la nga ni comme kɛlɛ filɛ ko b'a yira k'a fɔ ko Russie labɛnnen don ni kɛlɛ kama wa Russie labɛnnen don ka Ukraine kɛlɛ kɛ fo k'a ɲɛ ni ko in kɔlen kɔfɛ min Américain ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu tun bɛ fɛ ka dɛmɛ don Ukraine ma ko olu bɛ fɛ kɛlɛ a ka kun cɛ teliya la sabula ko olu yɛrɛ sɛgɛnnen don nga ko de b'a bɛna bila fɔlɔ ko sabula ko olu yɛrɛ ka jamanaw bɛ gɛlɛya kɔnɔna na Vladimir Poutine ka armée ka san 2024 budget ni ye Russie budget yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a tila saba ye kelen Vladimir Poutine a ta k'o don a ka armée la san 2024 la ni ye Russie armée yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ diɲɛ armée ba saba cɛ la ni o ye Amérique Chine ye u bɛ sanfɛ u bɛ duguma u bɛ ji sanfɛla la u bɛ fan bɛɛ u pɛrɛnnen don su ani tile kɛlɛ kama kunnafoni duruna mankan bɛ Chad nin wagati na internet kun tigɛlen don kunu Chad faba kɔnɔna ni o ye Jamena ye ale ni Chad duguba dɔw jamanakutigi ka mɔgɔ ni o ye gouvernement mɔgɔw ye u ye connexion tigɛ mɔgɔw la sabula alamisadow u ye militaire bila ka dugu kɔnɔna na référendum bolilalen don ni wagati na Chad décembre kalo tile 17 nata Chad kaw kan ka bɔ ka taa kalasatɛbɛ ta k'a yira k'a fɔ ku jɛna ni a ye constitution ka yɛlɛma walima ma jɛ ni a ye parti opposant mɔgɔ olu caman farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u tɛ jɛ ni a ye constitution ka yɛlɛma sabula ko kalafili min bolilalen don ko o ka kɛ wa don kura min fɔlen don a la ko jamanakotigi Mamadi Idris Déby ko a bɛ fɛ ka constitution yɛlɛma yaasa a bɛ se ka to fanga la cogoya min na u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna bɔ ni ka campagne k'a fɔ k'u tɛ jɛ ni constitution yɛlɛmali ye u ye kura rouge kɛ u ka mobile ani u ka moto kan k'a bɔ k'u bɛ campagne kɛ nka militaire bɔra ka fan bɛɛ minɛ u ye gazi fili ka don campagne kɛlaw ka yɔrɔ la u ma da o dɔrɔn ma e mɔgɔ kura rouge bɛ e ka mobile sanfɛ walima i ka moto la u bɛ i lajɔ ni k'a bɛɛ wɔrɔ ka bɔ a la ka sɔrɔ ka i bila ka taga mɔgɔ caman de y'a yira k'a fɔ ko Chad ta kɛlen bɛ bi dictature ye Mamadi Idris Déby comme ale bɛ ka tubabuw ka intérêt défend tubabu jamanaw kɛlen don k'a kɛ i n'a fɔ o ɲɛ tɛ wali min bɛ ka ta a ka kɛ bi Chad kaw la Idris Déby denkɛ fɛ ni o ye Mamadi Idris Déby ye Allez-y. Il faut l'enlever. Il faut qu'il l'enlève. Voilà, c'est fini. Malak. kunnafoniw sɔrɔ cogoyaw fɛ an ye nin de sɔrɔ bi ko walawala k'o da aw tulo kan aw m'aw fo aw ka faamuyaliko ɲuman na an b'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ k'an lajɛ ka bɔ Chad aw k'an bɛn wagati wɛrɛ